Bi tɛnɛ septembre kalo tile 2 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga a n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw si k'a makɔrɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka jamana ɲɛmaa n'o ye kolonɛla Asimi Goyita ye kunu kari ni o bɛnna septembre kalo tile fɔlɔ ma san 2024 a ɲuman sera Chinois ka jamana kɔnɔna o la a bisimilala sa dugu min na o de ye Beijing o ye a kɔni bisimilala bonya ani karama o kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa a ta kun ye fɛn min ye sa o de ye Chino africaine ka sommet min ni ale ta ko 9 o bɛna kɛ a kɔni taara o de la an ka jamana ɲɛmaa ani maa caman de kɔni bɔra yan nɔ ni ka taa o maa dɔw bɛ tali kɛ ministre 5 bɔɲɔngo o kan an ka ministre bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kuɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma ale b'a la ka taga se an ka ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka sɔrɔ kuɲaw ma ni o y'an ka musakako kuɲaw ye ale b'a la ka taa se an ka sɔrɔladon ministre o ma ani an ka ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ jagoko kuɲaw olu ma ka taa se ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ courant ani ji o ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen nɔ u jiginna ka bɔ pankuruba ale kɔnɔna la wagati min na sa o bisimilala la Chinois ka maaba caman olu fɛ ka taga se an ka lasigiden min bɛ Chinois ka jamana o kɔnɔna la ni o ye monsieur Elise Jean Dawe ye ale fɛnɛ kɔni tun bi kɛnɛ ye o kɔnɔna la. An bɛ to an ka jamana ɲɛmaa ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko a bɛ Chinois ka jamana o kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ bi tɛnɛ ni o bɛnna septembre kalo tile 2 ma san 2024 an ka jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita ani Chinois ka jamana ɲɛmaa ni o ye Xi Jinping ye ani a kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya in kɔni bolila fɛn caman o de kan kɛrɛnkɛrɛnnen sa bolo ni ɲɔgɔnmaya bɛ se ka sinsin Mali ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na Chinois ka jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛna an ka jamana kɔni ni ka ale dɛmɛ ko caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya sa sɔrɔ tasiraw ka taga se yiriwa siraw olu ma u ni an ka jamana kɔni bɛna bolo ɲɔgɔnmaya tɔ ni ka o sinsin ka taga a fɛ. Septembre kalo tile fɔlɔ san 1994 kana se septembre kalo tile fɔlɔ san 2024 fɛn min ye PMI Mali ye ale san 30 sɔrɔ an ka jamana ale kɔnɔna la o san 30 ɲɛnamayali la sa PMI Mali ale ye cagnotte spécial dɔ ni ka o sigi sen kan cagnotte spécial min ne ale musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 100 o bɔɲɔngo la a ɲɛnamayaliw kɔni bɛna daminɛ bi septembre kalo tile 2 min ni a bɛna daminɛ ni journée de salubrité o ye septembre kalo tile 4 san 2024 sefa wari miliyɔn 50 o kɔni bɛna tila cagnotte ale senfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko PMI Mali ka nin san 30 ɲɛnajɛ ale bɛna to sen na fo kalo 1 o bɔɲɔngo. An ka ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ lakana koɲɛw ka taga se fintigi gansan maaw ka lakana ma jumadon utu kalo tile 30 san 2024 ale kɔni ye sɛbɛnfura bɔ ni ka bin k'a jira k'a fɔ ko sifinnakaw kɔni ka u labɛn ka sababuya kɛ fɛn min ye san 2024 fintigilakaw kɔni tali o bɛna daminɛ min n'u kan ka maa 1500 bɔɲɔngo ni ka o de ta protection civile ka taga se polisilakaw ka o fɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye polisilaka maa 1000 olu kɔni bɛna ta ka taga se protection civile maa 500 fɛnɛ kɔni o bɛna ta maa minnu bɛ yen nɔ k'olu kɔni bɛ fɛ ka u sen ye ni ɲɔgɔndan in kɔni o la u ka fɛn min ye kunnafoniya tɔw ni ka olu ma kɔnɔ olu bɛna cari donna nataw olu la. Jumadon utu kalo tile 30 san 2024 wagati min na an ka fintigilakaw olu kɔni bɛ u ka dɔdɔdɔli o la u kɔni taara bɔ bolimafɛn dɔ o kɔni kan bolimafɛn min ni ale suguya ye pick-up ye o kelen a kɔni tun falen don kɛlɛkɛminɛn caman o de la ani taji fɛnɛ kɔni tun dogolen b'o u kɔrɔ tukɔrɔla dɔ kɔni o la a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Tezawatɛn na dugu o ye an ka fintigilakaw ka ɲɛmaa ni o y'u ka état major général ye k'a b'a da bɛɛ
lajɛlen tulo kan ka fɔ ko ni wagati na u kɔni kelen do ka lakɔlɔsili ni ka o gan kosɛbɛ fɛn min ye karogɛlɛn diinɛ tigilamaw u bɛ se ka dankari u ka buna hadamadenya la cogoya min na. Sanjiba o de kɔni nana an ka faba kɔnɔna la yan nɔ juma tɛmɛnen min ni a kɛra sababu ye ka ji kɔni ni ka ale walankata kosɛbɛ protection civile ma ni o ye faba kɔnɔna ta sa olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko bololaminɛ caman kɔni olu tiɲɛna maa 4 kɔni bɔnɛna ani na maa sababu yen nɔ kulubakaw olu fɛ nɔ sa maa 1 kɔni o bɛ a la o kɛra sɔgɔnafin ka ye ka taga se maa 1 dɔ in ale kɔni tunnen don o ma ye fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ denbaya 205 de bɛ yen nɔ minnu ni sanji kɔni donna olu kan denbaya 1235 de bɛ yen nɔ so kɔni tɛ olu bolo ni wagati o la minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya koɲɛw olu ma ni o ye colonel la Asan Bajalo ye ale kɔni nana ka bɔ a ka dugutaga la yɔrɔnin min na min ni a ye lɛrɛ 7 ni ka o de kɔni kɛ pankuru o kɔnɔna la a jigin yɔrɔ min na a kɔni wulila ni ka taa i kunda maa minnu bɛ yen nɔ ni ji kɔni ye dankari olu la a taara ka taa i ɲɛda olu kan fɛsa cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ furaw ni ka olu kɔni cari pharmacie kɔnɔnaw olu la ni a daga yɔrɔ bɛ dibidani o la olu kɔni ka ji donna olu ka min ni a kɛra tiɲɛniba ye ka u ka furaw kɔni ni ka olu kɔni camanba kɔni ka olu tiɲɛ minnu n'olu musaka bɛ t'i jɔ miliyɔn caman o la sefa wari o la o kɔfɛ an ka minisiri kɔni a yi i kunda kulubakaw olu fɛ kan ni ka taa tasibila ka o kɛ banbagatɔw olu somɔgɔw yɔrɔ la an ka jamana ɲɛma ale tɔgɔ la fɛn min ye u ka dugutigi ye ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka minisiri ni jamana ɲɛma ale ma ka tila ka dugawu don kɛ banbagatɔw ye ala ka baara da ni nɔgɔya u ye samiya ye halisa ala ka n'an baden bɛɛ lajɛlen ni ka u kisi a kɔlɔlɔ ma. Météo ale kunnafoniya ni ka o di ka yira k'a fɔ ko sanji kɔni ale bololalen don an ka faba o kɔnɔna la ka taga se an ka marabolo bɛɛ lajɛlen o ma o n'a lamini na ko sanji kɔni min ni ale ka kan ka na a tɛna kɛ sanji denni a sanji fanga o bɛna bonya kosɛbɛ Mopti Bandiagara Douentza Tombouctou Tawdeni ka taga se Gao ma ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la. Activiste min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Adama Konate ni bɛɛ ko ale ma ko Dani de Paris ale kɔni nana an ka faba o kɔnɔna la n'a nana bɔ ɲɔgɔn ye o la a kɔni bɔra Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la a minɛna kiiri tigilamaw olu fɛ utukalo tile 28 san 2024 maa caman y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye pôle cybercriminalité ye k'olu de kɔni ye tɛgɛ d'a kan a ka so o kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Dani de Paris ye ale kɔni ka nɛniniw olu carila bɔlɔlɔ sira kana la kosɛbɛ n'o de kɛra sababu ye ni kiiri tigilamaw kɔni ye tɛgɛ o d'a kan damakasi sɛbɛn caman o de kɔni donna a juguya la hali n'o y'a sɔrɔ ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ a minɛli kɛra nisɔndiya ye olu bolo maa dɔw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ye yafa deli ni ka o kɛ an ka kiiri tigilamaw ye ko ka Dani de Paris ni ka ale magoto. Sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 15 ni ka olu bɔnɛ u ni na maa 38 kɔni jogina ni sirabakan kasara ye a kɛra alamisa tɛmɛnen utukalo tile 29 san 2024 a kɛra dugu min na sa o de ye Tengole ale bɛ Fana o lamini na serew olu y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn min n'a bɛ maaw ta ka taa dugutaga la n'an ko ma ko kari ale kɔni tun bɛ k'i kunda faba kɔnɔna o kan ani camion dɔ de kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn min ni a kɛra kasara jugumanba ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu jogina u y'u ta ni ka na n'u ye an ka faba kɔnɔna la yan nɔ kari tɛmɛnen k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sirabakan kasara juguman dɔ fana kɛra o sira kelen o fɛnɛ na min ni o fana kɛra sababu ye ka maa caman fana ni ka olu bɔnɛ u ni na ka tila ka maa dɔ ni ka olu jogin ala ka baara da nɔgɔya banbagatɔw ye minnu jogina ala ka kɛnɛya di u ma k'a fɔ bolimafɛn bolilaw ye ko bɛɛ ka hakili to i yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛn sa an bɛ wagati min na an bɛ samiya o de la sirabakanna bolili ale ma nɔgɔn maaw ka dɔ bɔ bolimafɛn boli kojugu ale la. An
an bɛ taa kɔkan kibaru la yani k'an ka kunnafoniya ni ka ale kuncɛ Senegal jamana ɲɛma ale fɛnɛ kɔni ye i kunda Chine jamana o kɔnɔna kan kunu septembre kalo tile fɔlɔ san 2024 min ni forum min n'ale bɛna kɛ Chinois ka jamana kɔnɔna la septembre kalo tile 3 ka taa kuncɛ a tile 4 o la ni bɔɲɔgɔnya in kɔni ale bɛna kɛ sababu ye sa ni ka se ka Senegal ale ni Chine ka bolo ɲɔgɔnma ni ka ale tɔ sinsin kosɛbɛ ka taga a fɛ ni jamana ɲɛma fila fana bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kosɛbɛ u ka jamana taabolo ani a bolo don ɲɔgɔnmayaw kan. Kunnafoni teliman dɔ ye an lasɔrɔ sisan nɔ Dawuda Yatara ni bɛɛ ko ale ma ko Sitanɛ an dabama ka wele sera ale ma bi sɔgɔmada joona ye o la septembre kalo tile 2 san 2024 an ka faaba kɔnɔna la yan nɔ a ka janajaw olu kibaruyaw bɛna da aw tulo o kan a tɛ mɛn. Mali kunnafoni jabarani na jabaw an sera ka ni kunnafoni damarama de sɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan an ka tungaranke minnu n'olu bɛ k'a lajɛ ni wagati na France, Amérique, Chine, Japon fɛn min ye Afrique kɔnɔna fɛnɛ ye Côte d'Ivoire, Congo o n'a ɲɔgɔnna caman Espagne ka taa se a yɔrɔ tɔw ma ni o ye Chine jamanaw ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na a y'an ka vidéo ni ka aimer ka a partager walasa maa minnu bɛ yen nɔ olu tɔw kuma se ka kunnafoniya tɔw ni ka olu sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsira ale fanfɛla kan aw minnu bɛ fɛ aw ka jɔgɔfɛnw ni olu ka lakodɔn sa a ye lase Mali kunnafoni ma an bɛ aw ka publicitéw ni ka olu kɛ aw ye sɔngɔ damatɛmɛ ja o la aw kan bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.